Sigiden binan ni kelen na jamana b'a ka yɛlɛma hɔrɔnya boli jamana fan bɛɛ kan wa jamana fan tɛ yen hali sibiri ɲɛ kelen jamana t'o bila maa ye maa mun de bɛ fɛ ka dankaro la jamana yɛrɛ b'a ka yɛlɛma hɔrɔnya a b'a boli a sago ma a ka jamana kan bɛn ani kelenya o kɔnɔna la a sɔrɔ a ma don mun ye hali a kɛrɛfɛ jamana dɔ gasi la wa mun ye maaw ma n'i ko i bɛ dankari kɛ nin na i kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'i ye dankari kɛ jamana yɛrɛ ka bɛɛ ani jamana yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya la wa jamana bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ k'a yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya k'a lakana k'a lafasa ɲɛ sugu bɛɛ ma. Sigiden binan ni filanan jamana yɛrɛ b'a ka yɛlɛma hɔrɔnya a b'o boli a ka dugu jukɔrɔ nafolo a n'a ka dugu sanfɛ nafolo ani fɛn fɛn bɛɛ ye k'o ye jamana yɛrɛ nafa sɔrɔ sira ye jamana b'a ka yɛlɛma hɔrɔnya bolo bɛɛ ka bɛɛ kɔnɔna la wa a ko lawaleyali ka a bɔ k'a bila jamanadenw sagoya la walima maa o maa ne bɛ fɛ ka na i bolo don nin baara kelen kelen na k'i b'a baara jamana kɔnɔ yan a bɛ kɛ jamana ka sago de kɔnɔ wa a la fasalen bɛ ni sariya sen minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin fɛn ninnu bɛɛ lakana a bɛ kɛ mun ye sisan kɔnɔna la ani don nataw kɔnɔna la. Sigiden binan ni sabanan jamanakuntigi ale de ye masakɛ ye wa ale de bɛ jɔ ni jamana yɛrɛ ka lakana ani jamana yɛrɛ sariya sunbaw lakɔlɔsili fo ka taa se jamana yɛrɛ ka bɛn kelen ani jamana ka bolodi ɲɔgɔn ma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa ale de b'o o bɛɛ lakɔlɔsi wa mun ye jamana yɛrɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ye fo ka taa se jamana yɛrɛ dugukolo para ɲɛ kelen o lakɔlɔsiba o ye jamanakuntigi de ye wa mun yɛrɛ ye bɛnkan sɛbɛn min b'an ni diɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ n'o gafew wa ale de bolo lakɔlɔsi walasa olu bɛ se ka labaara cogo ɲuman na cogo min wa mun ye jamana baarakɛ bondaba minnu bɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana yɛrɛ nimayɔrɔ fɛn o fɛn bɛ jamanakuntigi don o bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye wa ale de b'olu baaracogo cɛ ɲi k'o lakɔlɔsi wa ale de fana bɛ jamana yɛrɛ ka taaɲɛ ani jamana yɛrɛ ka wuli ka jɔ ani jamana ka nimakara ani jamana yɛrɛ ka hɛrɛ hɔrɔnya o lakɔlɔsiba fɔlɔ o ye jamanakuntigi ye.